Yakuna TV ka kibaru bamanankan daminɛlen nin ye. Dɔw bɛɛ lajɛlen n'a dugujɛka don. Maa minnu bɛ an ka video partager Facebook kan, maa minnu b'a bila ka taa u ka groupe baw kan n'o de ye WhatsApp ye. An ka foli ni tɔni bɛɛ bɛ ka taa aw bɛɛ lajɛlen ma. Bɛɛ kunnafoni bakurubaw la an b'a daminɛ Burkina. A yɛrɛ k'a fɔ Burkina ka dɔ de a ye a muso bɔnɛ a nɔ. Ani maa minnu sigilen bɛ sigida kelen na ani minnu bɛ ka dɔ k'a fɔ so kelen kɔnɔ. Olu balila k'a n'a muso mankan mɛn, muso kɔni balila ka kule kaɲɛ kelen bɔ. O kɔfɛ muso y'i mankan suma. Maaw ko nana sa kana ka da gosi k'a ɲininka ko mun de kɛra, a y'a jira ko foyi ma kɛ. Nka dɔɔni sera i ka dɔn k'a fɔ a ye mananin dɔ de ta ani kalama de bɔra ka so viw. Maaw ko nin ko sa a kɛra cogo di? A kɛra cogo di? Bɛɛ lajɛlen y'i kanto a ye zo bɛɛ. Zo foyi kɔni kelen ye mun kɛ maaw ni panbalaw ani gɔngɔrɔw de y'a gɛn fo ka taa tɛgɛ mɔ. Waati min na n'u y'a ta tɛgɛ mɔ sa, segi kɛra ka na so kɔnɔna lajɛ k'a sɔrɔ sa muso a y'o kɔni kunkolo caro ka bɔ a la. O m'a bɔ, a tilara k'a tɛgɛ fila taru ka bɔ a la. O m'a bɔ, a tilara k'a sen fila caro ka bɔ a la. Ɲininkaliw kɔni kɛra sa k'a ɲɛsin a ma, mun y'a bila nin na? O kɔni y'a sɔrɔ fɛn mun kɔni y'a gɛnbaw ye olu y'a ti fo ka tila k'a ɲɛkisɛ kelen ti. A kɔni a bilara fanga ka bolo kan n'o de ye polisiw ye. Olu ni sɛgɛsɛgɛli bɛ ɲɔgɔn na i n'a fɔ nin waati in na. O bɛ kɛ sababu ye an bɛ taa Faransi. Emmanuel Macron, i ka dɔn k'a fɔ Faransikaw kɔni bɔra k'u ka dusuma kasaya jira a la. A yɛrɛ k'a fɔ u t'a fɛ bi, u t'a fɛ sini. A y'i sen don ko la, a sen man kan ka don min nɔ. Ukraine ni kɛlɛ k'a ka foyi tɛ o rɔ. Ko nka a y'i sen don Ukraine ni kɛlɛ rɔ, o de kɛra sababu ye fɛn mun kɔni ye gɛlɛya caman ye k'o ɲɛsin Faransikadenw ma. Ko a dɔ ye gazi ye, a dɔ ye courant ye, wa a dɔ yɛrɛ ye balo ye, wa a dɔ ye taji ye n'o de ye essence ye. Ko nin bɛɛ lajɛlen de gɛlɛyalen don Faransi. An bɛ yɔrɔ min na i n'a fɔ bi, maa kelen tɛ se ka tulu bidon san, duw de bɛ ka ja a la. Nka an bɛ yɔrɔ min na i n'a fɔ sisan ko Emmanuel Macron k'u b'a ɲini a fɛ a ka taa ka bɔ fanga yɛrɛ de la. Barisa bolo a ma foyi lase Faransikaden ma ni dusukasi tɛ. Faransikaden kun bɛ waso ni fɛn o fɛn ye ko i ka dɔn k'a fɔ Macron ye a bɛɛ lajɛlen bonya wɔrɔ ka bɔ Faransi kan. An bɛ yɔrɔ min na i n'a fɔ bi, o kɛrɛnkɛrɛnlen ɲɛna u b'a daminɛ yɔrɔ min na o de ye Kadafi ka jamana ye Libi. Ko a taara Libi filenkolon ci k'o da ka kolon ci. Ko wa a ma da o ma, a ye ɲɛsin Mali min fana ma, i ka dɔn k'a fɔ ko Maliyɛnw y'a jira fɛnɛ k'a fɔ ko a ye digi kɛ olu la fo olu tilara ka a golomasiri tabaa minnu tun bɛ an fɛ u bɛɛ lajɛlen gɛn ka bɔ yan. U ma da o ma ka RFI gɛn ka bɔ yan. U ma da o ma ko fɛn mun kɔni ye France 24 ye k'u fana gɛn ka bɔ yan. U ma da o ma hali u ka lasigiden minnu tun bɛ yan ko k'u bɛɛ lajɛlen gɛn ka bɔ yan. Ko wa ko Afrique yɛrɛ kɔnɔna na bi, Afrikidenw ko olu tɛ Faransi fosi de fɛ. Ko tuma u b'a ɲini Emmanuel Macron fɛ k'a ka taa ka bɔ fanga la barisa bolo k'a tɛ se. Korowari kɛlɛcɛ 49 min minɛna Mali pankurujigi kɛnɛ kan n'o de y'a mercenaires ye. I ka dɔn k'a fɔ Mali jɛnna maa saba mɔ, maa saba min ye muso ye ka u bila ka taa Côte d'Ivoire. Nka Benin minisiri min ka baara ye jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ sira bɔli ye, o delila ka na Mali la yan ka na yafa deli kɛ. O de kama Mali ye u di o ma u ka se ka taa n'u ye Côte d'Ivoire jamana kɔnɔ. Waati min n'u sera Côte d'Ivoire, musow b'a la n'o ye muso kelen ye. Waati min n'a ɲɛ dara Côte d'Ivoire dugukolo kan, a y'i ten turu duguma ka Ala subahana wa taala fo. Barisa bolo a bɔra dugu la dugu min ye hinɛ ye, dugu min ye makari ye. Ko n'o tɛ k'olu bɛɛ lajɛlen n'u kun bɛ lahara kasa rɔ. Ko nka u bi foli ni tɔnɔ ɲɛsin ka taa Mali yɛrɛ. I ka dɔn k'a fɔ furancɛ fanga ɲɛmaaw ma ko u ni ce. Bawo u ye hinɛ mun ta k'a ɲɛsin musolakaw ma k'o sɛbɛkɔrɔ jara olu rɔ. N'o tɛ ko waati min na Alassane Dramane Ouattara bɛ ka musow minɛ k'u sɔri woro, ko waati b'a sɔrɔ Mali de bɛ ka hinɛ musow la k'u labila ka taa baw. Ko kobilen n'i y'a ɲini muso b'a rɔ, wa ko sumalen n'i y'a ɲini fɛnɛ k'i bɛ muso sɔrɔ a rɔ. Ko nka fɛn min kɔni ye musolaka ye ko olu denw man gɛlɛn kɔrɔ. Barisa olu yɛrɛ kɔni y'u yɛrɛ sɔrɔ Mali kɔnɔ yan, u t'a dɔn fɛn min don abada. Kunnafoni kuncɛw la i k'a dɔn Mali artiste ba n'o de ye Nabindo Jakite ye, a tɛna dɔnkili da bilen. Barisa bodo a seginna ka taa daba ma ka hinɛ na a furucɛ yɛrɛ ka so fana. O la an bɛ dugawu kɛ ka ɲɛsin a ma, Ala ka yafa kɛ a ye.